Bon, an jɛkulu minnu fara ɲɔgɔn kan n'an b'a f'u ma fasokanw lafasatɔn n'o y'o ko labɛn jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye tubabukan na an b'a wele les associations patriotiques pour l'officialisation des langues nationales. Bi wulada in na lajɛ ko fila de an ye wasa sɔrɔ an laɲiniw sabatira barisa kabini jamana sigi k'a fɔ b'a la n'o ye ANR an ye wulikajɔ caman de kɛ walasa o komagɛlɛyaliw kɔnɔ sinsin ka kɛ fasokanw jɔyɔrɔ kan an ye wasa sɔrɔ o la sariyasunba o fana kan ka bɔ sigikafɔba laɲiniw de kɔnɔ sariyasunba fana alhamdulilayi o ye a jira k'a fɔ jamana kanw bɛɛ kɛra jamana ka baarakɛkanw ye o kɛra jamana ka marakɛkanw ye o min kɛra an y'o wasa an y'a ye k'a fɔ an ka laɲiniw sabatira ka sababu kɛ jamanadenw ka dɛmɛ ye ka sababu kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛ ye n'o kɛra o kuma an k'an ka sigi sa k'a lajɛ baara minnu bɛ yen an y'a ye k'a fɔ baara fɔlɔ min bɛ yen o ye min ye o ye k'a jira an ka wuti an ka kala ta juin kalo tile 18 an ka kala ta ka sariyasunba lafasa k'a fɔ k'an sɔnna sariyasunba ma an jɛnna n'a ye o kɔfɛ baara wɛrɛ fɛn fɛn bɛ yen an b'olu fana boloda barisa a daminɛna de ni ko daminɛ de o kuma an bɛ o baaraw fana boloda ni ala sɔnna ma an mago bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛ la an mago bɛ jamanadenw ka dɛmɛ la fo bɛɛ lajɛlen de ka fara ɲɔgɔn kan barisa ko nɔgɔn tɛ dɛ langue officielle langue de travail o kan ka faamuya danbe bɛ tubabukan na an bɛ don min na i ko bi ɲɛci minnu bɛ tubabukan na o danbew n'o ɲɛci o de bɛ ka di an ka kanw ma n'o danbe n'o ɲɛciw dira an ka kanw ma o kɔrɔ tɛ ko an bɛ dan an ka kanw ma o kuma komi an ma se ka kan ninnu baara k'u labɛn ka kɛ an sago ye o de kama hali bi tubabukan ma bila n'o tɛ an tun bɛ tubabukan bila kɛrɛfɛ k'a bila kɛrɛfɛ o kɔrɔ tɛ k'a bɛ bila pewu nka danbe ni ɲɛci minnu bɛ tubabukan na o de dira an ka kanw ma sisan tubabukan bɛ se ka ko kɛ sisan an ka kanw fana kan ka se k'o kɛ nka komi u bɛɛ ma labɛn a ɲɛ ma donc o bɛ kɛ dɔɔni de ka kɛ dɔɔni fo ka taa wasa sɔrɔ don min o kuma tubabukan bɛ to a ka baarakɛ kan la hali bi baara bɛ kɛ n'a ye nka don min na n'an ye wasa sɔrɔ o kuma fanga bɛɛ bɛ latɛmɛ an ka kanw de ma sɛbɛnni bon ne ma sɔn o ma ko bɛɛ bɛ kɛ dɔɔni de bamanankan fanga ka bon bi kosɛbɛ ka tɛmɛ kan tɔw kan baara minnu kɛra bamanankan na o ɲɔgɔn ma kɛ kan tɔ ninnu na fɔlɔ o kuma baara bɛɛ bɛ kɛ dɔɔni de nka cɛsiri min don a tɛ jɔ fo an ka wasa sɔrɔ don min fo ɲɛci min bɛ tubabukan na ɲɛci danbe min bɛ tubabukan na o ka latɛmɛ an ka kanw ma barisa a kun fɔra k'an ka kanw tɛ se ka kɛ foyi anw ka cɛsiri bɛ o yɔrɔ de la ka nafa bɛ tubabukan kalanni na ko o nafa ɲɔgɔn di an ka kanw ma i y'a mɛn o kuma n'o kɛra n'o dafara tuma min an ka kan bɛɛ de fana ko don n'o dafara tuma min o tɛ tile kelen ko ye o tɛ san kelen ko ye a bɛ kɛ dɔɔni ka taa nka baara min don a tɛ dabila dɔ de bɛ fara kan ka taa foyi tɛ bɔ a la kuma kelen de don aw bɔra so kɔnɔ sisan bɛɛ bɛ da bɛnna kan ka fɔ kuma caman t'a la an ka kala ta an ka sariyasunba kura in ye ka jira k'a fɔ an sɔnn'a ma wa baara b'a kɔfɛ an sɔnn'o fana ma. mais an nana yan nɔ bi les forces du changement pour la refondation an nan'u de tɔgɔ la bon an nana lajɛ in kɛnɛ kan an bɛ forces du changement pour la refondation jamana in ka kurayali an bɛ o hakilila de kɔnɔ
an ye ni jamakulu in tɔgɔ mɛn u y'an wele an y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu don yɛrɛta souveraineté yɛrɛta fiɲɛba min wulilen don an y'a sɔrɔ olu b'a kɔnɔ o de y'an se yan bɛɛ n'i ta sira n'i y'a jateminɛ dɔw ta ye kanko ye k'an yɛrɛ ta an ka kanw na k'an ka kanw don an ka baara kɛcogo la k'an ka kanw fɔ dɔw ta ye sɛbɛnni ye o ye nkomɔgɔw ye ani mɔgɔ min bɛ tifinari ko fɔ ani an ka kan sɛbɛn cogoya wɛrɛ dɔw yɛrɛ ko souveraineté économique donc a bɛ n'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ yɛrɛ ta kɔnɔ fiɲɛba min wulilen don an b'a kɛ cogo di Mali kɔnɔ an ka se k'an yɛrɛ ta k'an wasa don an yɛrɛ la k'an ka kow bɛn an yɛrɛ ma an ka kanw na an ka kow kɛcogo la an nana o hukumu de kɔnɔ ka n'u lamɛn barisa an y'a jateminɛ k'a fɔ constitution kura min b'a la ka dilan fɛ n'o y'an ka sariyasun ye ale b'o de kɔnɔ sariyasun in dilala anw yɛrɛ de fɛ a dilala an ka mɔgɔw fɛ o ti fɔlɔ ye mais n'i y'a dilancogo jateminɛ a commission dilala cogo min na k'a kɛ cogoya fila o ye fɔlɔ ye filanan a kɔnɔ fɛn damadɔw donna a kɔnɔ o bɛ taa ni o yɛrɛ ta in ye quoi an ka légitimité traditionnelle n'o ye an ka mɔgɔbaw ye an ka dugutigiw ni an ka laadalamɔgɔw k'olu don constitution kɔnɔ o ye fɔlɔ ye an ka kan bɛɛ donna a kɔnɔ ka kɛ langue officielle ye o ye filanan ye an ka dugutigi bulon kuma o fana ka ta sariya taabolo la o fana ye fɔlɔ ye n'i y'a jateminɛ ko caman b'a kɔnɔ i b'a sɔrɔ ni an yɛrɛ ka ko kɛcogow bɔlen don donc a bɛ taa yɛrɛ ta in sira fɛ donc an y'a sɔrɔ olu b'o kɔnɔ donc an nana ka na f'u ɲɛna k'a fɔ n'an bɛɛ bɛ nin hakilila kelen na puisque an bɛ campagne kɔnɔ bi a bɛ se ka fɔ an bɛɛ kan ka taa ka vote ba kɛ pour le oui ka gagner tɛ dɛ k'a caya de fo mɔgɔw k'a dɔn ko jɔngala nin sira in ye sira tilennen ye transition bɛ o sira de kan bi n ye min f'u ye ka fara kan sira in ye n'i y'a jateminɛ i b'a miiri ko Mali don mais diɲɛ bɛɛ b'a la k'anw de filɛ en tout cas farafinna b'a la k'anw de filɛ u jigi dalen bɛ an kan ni an sera ka sira in ta k'a tilen a bɛ se ka kɛ misali ye farafinna bɛ se k'a yɛrɛ ta ninnu bɛ kɛlɛ min na n'i ye farafinna organisation jateminɛ kan min bɛ yen français bɛ yen anglais bɛ yen espagnol bɛ yen ani portugais ani arabu b'o de fɔ mais diɲɛ na u yɛrɛ ɲuman na gun minnu bɛ diɲɛ na gun foyi tɛ yen n'olu ka jamana o gun mɔgɔw ka réunion ba la u ka réunion ba bɛ kɛ walikan na quoi o tɛ yen n'i taara Europe u bɛ Europe kan de fɔ n'i taara Amérique u b'u ka kan de fɔ n'i taara Asie u b'u ka kan fɔ mais n'i nana anw fɛ yan nɔ mɔgɔ min y'anw mara an bɛ sama olu de ka kan nɔfɛ mɔgɔ dun tɛ se ka développer walikan na donc ninnu b'o kɛlɛ de la o kɛlɛ in ye kɛlɛjan ye donc an nana f'u ye an ka voter pour la constitution la ka sɔrɔ ka baara kɛ pour que nin fɛn ninnu caman ka se ka yɛlɛma an ka se ka an ka baara kɛ an ka kanw ye ka an ka sɛbɛnninw don ba la ka ko kɛ ka bɛn an yɛrɛ ma donc ko n'o kɛlɛ sera ka kɛ denmisɛnw ka bɔ an kɔfɛ ka sɔrɔ ka continuer n'o ye o de y'an se yan nɔ bi an bɛna sariya sunba min voter ala kan tɛ adamaden baara de don donc a dafalen tɛ dɛ nka n'i ye ko taabolo lajɛ n'i ye ko taabolo la i b'a dɔn fɔlɔ constitution yɛlɛmani a daminɛna depuis Alifa tile la Alifa y'a ɲini k'a yɛlɛma a ma se ATT y'a ɲini k'a yɛlɛma a ma se ala ka hinɛ na IBK ala ka hinɛ na o fana y'a ɲini k'a yɛlɛma a ma se o kɔrɔ ye ko bɛɛ bɛnnen don a kan ko constitution in kan ka yɛlɛma donc a yɛlɛmani kuma man ka kɛ débat ye bi quoi donc ne b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ tɛ k'i sago sɔrɔ sariyasun in kɔnɔ nka ni sariyasun in bɛ cogo min na an ka ko caman b'a kɔnɔ a ka di ne ye maliyɛn fanba an ka taa voter pour le 8 pour cette constitution ka jamana yɛlɛma ka taa 4ème république la basabu ne kɔni ye min ye nin kɔnɔ an ka hɛrɛ caman de b'a kɔnɔ mais bɛɛ sago t'a kɔnɔ hali ne yɛrɛ ka fɛn bɛɛ t'a kɔnɔ ka wele kɛ an bɛɛ ta t'a kɔnɔ mais n'i y'a jateminɛ ni i bɛ taa ɲini n'i ye 7 sɔrɔ i bɛ se k'i wasa don o la o de bɛ na ni bɛn ye bɛɛ ka 7 mana sɔrɔ min kɔnɔ ne hakili o ye dɔ ye nin constitution y'o de ye bɛɛ ka taa an ka taa voter massivement pour le oui k'a fɔ ka gagner tɛ dɛ oui ka caya k'a kɛ vote massif ye pour le oui pour cette constitution ne b'o welewele da de sin maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔ mais
M5 RFP nyemwo dangani bon ulay nana jekulu mbia aya yini nek fana ka jekulu fe angana baruke ore kama nene nga jekulu nana anana baromina kan ko de fora foge kanga do bala kele kera asisi kera constitution kura mi sera o projet la ayira la ka fo kan u be do bala anga kan be ke officiel wi nunu ya kele ke fo ka se bima ajaru yi abuyonuma uye gouvernement de tanu ola on fana nana ajara on fana ye ukani soja o barala on fana nana chikando kundona onda konga se malioma beiroro angu faranyo konga on yo barada mine amena kavini décembre 2021 an ba barala nala ke nayi ambalman nuye yambi akaka ango kuma fuye mali anga president ko anga faranyonga anga ke kilenyi kamali kurajo donc on fana on wula ko barade ke alibi ambo barade la donc nenana ne kuma de fuye ka yunu fe anga faranyonga alibi munu ma fam u ka fam nu ma fam ango ula famya wala sa anga ke kilenyi anga malikurat la no de la vraiment ne ka hakina mi dro anga faranyonga me malien beveli beiroro alimunu be kofe ambe ka je ka faranyonga ka malikurat la anga mo ko dabla anga ke malikoyi bo ni malien befe ne be ka groupe mi représente o ngo mo ngo mouvement culturel wasabaya donc ngo mo be jera ka tomba do la coordination to wasabaya quoi bon ne re ngo to mi moi je suis ne ngo laya président ngo mouvement culturel ne au président donc on est beaucoup représenter bon bi la jeng alhamdulillah abiko mi angoni ka bobo de badala dron parce que la de chairman ke ka kelew ke kabini asisi kena ka fokana blabila ka fo anga kan ka seka do bala asisi la nya la nyini ka fo anga kan atara asisi kena ka ngambole asisi kena ka unana yele mafitini do ala o majanye anye mankan wuli anga mankan kono on koni wula ka se bon ko dugutira kawma ango bo awde la ra nyemoyi yela est-ce que lada a folo jumae o ekande awbe kanko keleto on kelembolo andu yame ka fo awni asim goita bina nyonya atime donc au lieu kanko seben ka fara u ka lanyinuka ansera jeli tomba mgoma ango bon yeli moka awbe dambere kuna mo dambe folo jumae ka kan bon olu fana anguma yela awbe kanko keleto on kelembolo olu fana ya sebe ka faruka la nyini ka antara journaliste ma ko samu me au be la selike kam jumana faso de unye o kwanga kan an be an kele ne boka o kele la munauti faranga anne mo mi fe ka yela ko an nye ta in sufa mbe kwa ka kele nyogo nyini ka faranga anu jera ka kele ka alhamdulillah konson kono bi loi kura min be anga kan famo ya lame donc anana odela bi ka fanga na fama foku wala nyimando ka façon nyimo fo ka simna ka jekulu bere jele fo donc ambo kene daga katla ka la nyini mali den kele na befe anka moy bere jele ke anka voter constitution kurain akateme na mateme abike sobe kan se ke korlena et puis mina mo la somi kuma min be ka foko do bi ka mo la banko laïcité ko kibaria mina nda soma ka fo laïcité be kurala abe korolena mais mo hakilla ko namba na kuraina ko kurawre dore de bidlangwa uko bu hakilla de ni bana namba na kuraina do amina sekin korolena
o la mɔgɔw k'u jija ka sɔn kura in na kura in b'an bɔ Faransi ka jɔnya la kɔrɔlen dun b'an tɔ Faransi ka jɔnya de la laïcité bɛ kura la laïcité bɛ kɔrɔlen na ne k'e tɛ laïcité fɛ ni bana kura in na i bɛ segin Faransi ka jɔnya na laïcité kɔnɔ donc mɔgɔw k'o de miiri k'a fɔ laïcité bɛ jamana in kɔnɔ kabini tubabuw ma na laïcité kɔrɔ ye diinɛ bɛɛ ka kun de kɔrɔ wɛrɛ si t'a la ni mɔgɔ min bɛ tiɲɛni fɛ i b'a fɔ ko laïcité kɔrɔ ye ko diinɛ tɛ yen mɔgɔ si tɛ diɲɛ min tɛ diinɛ la n'i tɛ bolila kɔni i bɛ Ala la n'i tɛ silamɛya la i bɛ chrétien la n'i t'o si la kɔni i b'i ba n'i fa la kɔni i bɛ fɛn dɔ la i bɛ ko dɔ to ko dɔ ye quoi donc mɔgɔ bɛ i bɛ diinɛ dɔ la bon o la an bɛ kɛnɛ min kan k'a yira u la k'a fɔ kɛnɛ in kɔni ye de ka na faamaw fo k'a yira maliyɛnw bɛɛ la an ka se ka voter massivement pour que fɛn in ka tɛmɛ siɲɛ kelen an k'an ta na bila dɔn an ka k'an yɛrɛ ma hɔrɔn ye o de bɛ constitution kura in kɔnɔ donc min tun bɛ ne bolo k'a fɔ jama ye o de ye an ye jɛkulu min sigi sen kan ni an b'o wele Mafala ale n'i y'a bɔ ɲɔgɔn na Mali fasokanw lafasali tɔn ni o ɲɛmaa ye bamanankan kɛnɛ caman bɛ an dɔn o fana ye bawo an bɛ baara min kɛ réseaux sociaux ninnu kan n'o ye bɔlɔlɔ ninnu ye Facebook WhatsApp a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ min b'a la o de ye bamanankan kɛnɛ ye an ka jɛkulu an y'a sigi sen kan walasa ka Mali fasokanw k'u lafasa k'an seko damajɛra kɛ a la bawo n'i ko ka kan don ba la a kana kɛ dalafɔli ye kɛlɛ caman bɛ se ka kɛ dalafɔli la nka kanko lafasali a bɛ kɛ ni sɛbɛnni de ye i bɛ sɛbɛnniw de kɛ a la k'a caya walasa mɔgɔw a ka don mɔgɔw kunna mɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la jaa a bɛ k'a fɔ fɛn caman tɛ se ka kɛ an ka kan na an b'o kɛ a la kuma dɔ la hali an bɛ to ka tubabukan dɔw sɛbɛn an b'a bayɛlɛma bamanankan na walima ka bamanankan ninnu sɛbɛn k'a bayɛlɛma tubabukan ninnu na an b'o baara ninnu caman kɛ o bɛɛ ye dɔrɔn k'a jira mɔgɔw la fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ an ka kan ninnu na o de y'a to an y'an ka baara yɛrɛ sinsin fɛn min kan kosɛbɛ o de ye ka baara kɛ k'a caya sɛbɛnni k'a caya bɔlɔlɔ siraw fɛ bi yɛrɛ Ala barika la mɔgɔw bɛ tile k'an ɲininka yala bamanankan sɛbɛnni a bɛ sigi téléphone na cogo jumɛn na u b'a jira k'a fɔ ko kan in a ye mɔgɔ intéressé u b'a jira k'a fɔ ko an ka kɛlɛ in a bɛ ka ɲɛ sɔrɔ wa an bɛ min fɔ mɔgɔw ye fana an ka kɛlɛ bɛ se ka nɔgɔya an bolo cogo min an ka kɛlɛ yɛrɛ kunba dɔ tun ye an ko walasa kan ninnu ka officialiser ni kan ninnu officialisera sisan baara jumɛn de kan ka kɛ a kɔfɛ y'a dɔn o de ye sisan jamana ɲɛmɔgɔ ka baara kɛ ni kan ninnu ye u ka kalan ka kalanso ninnu na o de bɛ se k'an fana ka baara nɔgɔya an bolo parce que n'o kɛra bi dɔrɔn an fana bɛ ka a tɔgɔ ye di promotion min kɛ n'o ye kan layiriwali baara ninnu ye a b'a nɔgɔya an bolo bawo mɔgɔw bɛna kɛ a fɛ o siraw fɛ n'o tɛ ni mɔgɔw ma kɛ kan fɛ hali ni jamana ɲɛmɔgɔw ko k'o bɛna baara kɛ n'a ye bi a bɛ tila ka kɛ gɛlɛya wɛrɛ de ye fo mɔgɔw k'o yɔrɔ de dɔn o de y'a to an b'an ka fɛn sinsin baara de kan fɛn na fo an ka baara de kɛ a la ni a diyara mɔgɔ ye ni jamana ɲɛmɔgɔ y'a ta hali sini ekɔliso ninnu na a bɛna diya denmisɛnninw a bɛna diya ekɔliden somɔgɔ ninnu ye nka ni a lagosira mɔgɔ k'a kɛ i b'a fɔ ko n'i ma kalan de i bɛ i ɲɛsin kanko ma n'a kɛra o cogo ye dɔrɔn ni mɔgɔ kalanlenw bɛ o sen bɔ a la c'est à dire a bɛ kɛ fɛn de ye fɛn min ye hali n'a taara mɔgɔ minnu bɛ yen ni se dɔɔni b'o u bɛna fɔ k'olu den tɛ nin kan kalan donc a bɛ kɛ lagosi de ye tuguni n'i ma farati don dɔ la tuguni a bɛ tila ka bɔ a la o de y'a to an bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ walasa kan yɛrɛ ka se ka diya mɔgɔw ye kosɛbɛ o de y'an ka yɛrɛ an yɛrɛ ka jɛkulu yɛrɛ sinsinni an ye kalansow sigi sen kan an bɛ mɔgɔ kalan bɔlɔlɔ siraw fɛ an bɛ mɔgɔ kalan centre yɛrɛ b'an bolo a kama Ala barika la an bɛ ka fɛn caman kɛ bi an ka yamaruya sɛbɛn n'o ye an ka récépissé o sɔrɔlen don an bolo an yɛrɛ ka comme ne yɛrɛ ye ɲɛmɔgɔ ye nka an ka tɔnden fa yɛrɛ n'o ye an ka président d'honneur ye ale yɛrɛ ye baara kɛ denna fila la ka kɔrɔ ani olu yɛrɛ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ donc hakilila nin ye kumaba ye n bɛ min fɔ bon n b'a daminɛ laɲini na fɔlɔ laɲini min sabatira kɔnɔ an ka laɲini yɛrɛ belebele tun ye kan ninnu ka don officialiser de ni aw hakili b'a an ye journée fɔlɔ min kɛ yan a kɛra nin cours kɔnɔna la o y'a sɔrɔ u tun ye constitution sɛbɛn o ye article 31 u tun y'a jira a kɔnɔ k'a fɔ ko an ka kan ninnu ko faso kanw dɔrɔn de don i n'a fɔ kɔrɔlen a tun bɛ cogo min an ko an tɛ sɔn an ni mɔgɔ bɛ yen n'a bɛ kanko lafasa kɛ n ko mɔgɔw i n'a fɔ jɛkulu mɔgɔ minnu bɛ yan an minnu de farala ɲɔgɔn kan ka tila ka sɛbɛnw kɛ k'a caya k'a ci jamana fɛngɛw ninnu na fo sɔrɔla k'an ka ɲɛmɔgɔ ninnu wele fo ka taa ka u ye sariya sen yɛlɛma o de sira fɛ walasa ka an ka kan ninnu ka officiel ye an ka mɔgɔw welela o kɔrɔ b'a jira an na k'a fɔ ko an ye kɛlɛ min kɛ kɛlɛ in kɔnɔ Ala barika la a ɲɛnabɔra nka fɛn dɔ bɛ yen bi an bɛ o de fɔ k'a gɛlɛya mɔgɔ caman bɛ yen minnu tɛ kanko réseau kɔnɔ a bɛ k'o ɲɛna i n'a fɔ ko baara ma kɛ kan ninnu na
dɔw yɛrɛ b'a fɔ ils sont intellectuels u b'a fɔ ko waye ko an ka kan ninnu ko n'an ko an bɛ yɛlɛma an ka kan ninnu na est-ce que tubabukan fɛn ninnu olu de lakodɔnnen don diɲɛ kɔnɔ ko an bɛ kɛ kɛrɛfɛden o n'a ɲɔgɔn a kuma ninnu bɛ ne dabali ban de parce que o hakili la k'a fɔ ko fɛn minnu bɛ ka kɛ tubabukan na k'o tɛ se ka kɛ an ka kan na k'a sɔrɔ an ka ɲɛmɔgɔ dɔrɔn de kan ka degré dɔ ta dɔrɔn min b'a to an bɛ se k'an ɲɛsin an ka kan ninnu ma parce que nɔgɔya de don a ka ɲi an yɛrɛw de ma donc fo mɔgɔ ko o yɔrɔ de dɔn o yɔrɔ gɛlɛya bɛ an kan dɔɔni parce que an tɛ ka se ka bɛn lafaamu ɲɔgɔn fɛ dɔw bɛ o b'a dɔn minnu bɛ recherche kɛ kosɛbɛ mana kɛ mɔgɔ kalalen ye cogo di ne bɛ recherche kɛ ni e yɛrɛ bɛ taa bɔ a kalama k'a fɔ hali an ka kan ninnu a bɛ Google traduction ninnu bɛɛ la bi i bɛ se k'a ye k'a fɔ an ka kan layiriwalen don ka se hakɛ min ma i bɛ bɔ fɛn caman kalama a la nka k'i sigilen to ten k'a fɔ an ka kanw ma baara an tɛ se ka baara kɛ a la o kɔni o ye ka kuma k'i da sago de fɔ quoi bon an kɔni an tɛ fɛ mɔgɔw ko o yɔrɔ mais an tɛna se ka bɛɛ bala a la nka an fana b'an ka preuve suguya bɛɛ yira réseaux sociaux ninnu kan o de y'an fana ka kɛlɛbere ye wa mɔgɔ bɛ ka bɔ o kalama fana kosɛbɛ kosɛbɛ voilà donc u tɛna se ka mɔgɔ manipuler bilen k'a fɔ ko an tɛna se ka baara kɛ n'an ka kan ye donc ne bɛ min fɔ o de ye walasa nin baara bɛ se ka nɔgɔya an bolo kosɛbɛ o de y'an ka jɛ ka sɛrɛsunba in voter parce que a bɛ taa n'an ɲɛ de kan ninnu kɔni taara ni kan ninnu taara ni sɛrɛsunba tɛmɛna baara tɔw bɛ nɔgɔya an fana bolo ne bɛ min fɔ mɔgɔw ye bɛɛ k'i jija kana mɔgɔ kana kanko kɛ i b'a fɔ ko mɔgɔ kalanbali ko de don kanko ye c'est-à-dire n'i ma kalan yɛrɛ yɛrɛ i tɛ se ka kanko kɛlɛ kɛ n b'o fɔ ye parce que bayɛlɛmaliw de b'a la n'a fɔra i ka fɛn dɔw kɔrɔfɔ bamanankan na ni e ma kalan ka ɲɛ i bɛ se k'o kɛ yan mɔgɔ caman bɛ yen o discours sɛbɛn k'a d'u ma o dan ye k'a durusi su fɛ dugu mana jɛ o bɛ n'a fɔ o ti mɔgɔw bɛ ka olu kɛ i b'a fɔ k'o ye jinɛma olu man gɛlɛn yɛrɛ nka fɛn min fɔra k'o bayɛlɛma i yɛrɛ ka kan na walasa ka bamanankan cɛɲi sɔrɔ o de ye baara yɛrɛ yɛrɛ wala an bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ bɛɛ k'i jija k'i sen don kanko la kanko ye jamana ko de ye c'est-à-dire an bɛ k'a fɔ tuma bɛɛ ko an ka kalandenw tɛ ka fɛn dɔn Nelson Mandela ka kuma dɔ bɛ yen ko reading nation is a winning nation anglais la ko une nation qui lit est une nation qui gagne o kɔrɔ ye jamana min kalanko sabatilen don o jamana bɛ se ka taa ɲɛ bon an dun k'an to walikan kalanni na est-ce que an bɛ se ka niveau sɔrɔ i n'a fɔ an mago b'a la cogo min an tɛ se k'a sɔrɔ donc f'an k'an jija de k'an cɛsiri kanko de la kan karamɔgɔ caman ka sɔrɔ walasa kalan bɛ se ka kɛ an ka kan ninnu na an bɛ bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna la n bɛ bɛɛ lajɛlen fo